Misa fo bismillah yani nangalay commune na be fana cercle de la arrondissement nangalay arrondissement fo nangala commune ta an dugunan de ba kono bi awga nangala commune to basile do sénégal abe munde sene kéré na mi kor séné ami no séné mi kabawse chana nyina ma mi beso ma mi beso anga kor mi mi danga mo so chama ira ba no bala ka ni ka sani dama la ni no ko mo gra no ko mo la ni ke nyina chama ira ba la ko grana sa ba ma hectare an ko hectare la ni chama mo ro hectare la no ko na so ko fe dama la ni fe me ma satisfaire o la ni ko se c'est là quoi jamana no ko ma blakana bon no na nani ati jabo c'est largement suffisant aywa ami la ni ga jamana ne mo fa anga jamana in basile no sénégal mbe pour ko nga bara nya sinne sénégal ami fa zoro sénégal ko gadanya anga sénégal fe am ko be la ni mo usoro ko haka soro ka kenya nga wati ni sena yiro wa mo be ayo ko la ni sabati très bien o ina ngali jara yo ko sibe aya carte biométrique sur les gela do ni en wala parce que carte biométrique ni a jati mina on be no mamma carte biométrique sur balu la o de ka chani aso bana fora ka nga déplacer ka ta 40 minutes kilomètres à 5 km comme ta carte ni na dlai carte biométrique nga carte sur vraiment gela ba ngala anga la ni ko mi ye jamana fe o se ka mo kere kana blanga miru kono bi anga ko minuna anyuru ka carte ni na ka dla anyuru fe angoro no yala distribution na mi wele dare carte na mi wele bla radio na awa jamana ye carte biométrique no bla khana to ni carte biométrique na yana nga mo wele ba sura anyuru ya sigi ka bebla village par village ka bebla de basero ka ni ekle nana ami ga dugu tata ka di ma bi tanyine ni tanyina la ama risire ya itata dati mina ko sema et puis émargement ibo ke be soro ka tani ka carte mais quand exceptionnel dobe parce que dugu kono bi ka so ma bet sera déplacer donc dugu ga yema la lomina o bi se kana mo do tata o fana dugu ga yema rele de ko besni kata di autrement ama ka téléphone numéro fana ta kabla ni karsa nana we ga carte sa tarani ka carte ya soro ma soro kachala kabanyo bara damine mo tala butiki ka chide nana mo mi da ko ma tala ko mi ko kan taso la kana ko ta ko be kele ajme be aw la kana ko ta ka fa ba misa fo gele ba ko awe jom on na wala ko ka c'est na wala arrondissement na fa na cercle qui clo binani digo clo binani ba boli ka ba jaram checkilenti be ananga région cheno jula clo bisaba andu no bisaba ni duru ba boli ka ba ini mo city be famata kono vraiment o je o gele ba on o kama na gwa ba on no c'est jamana ba état monabi na vora ka club bi na ni boli ni famati be ni sécurité té c'est toi nyoro ni fana chen ma do wanga juro bine ko birisira ga ko na ko war bu ko ka sara do ko bisa ka shen saba shenani yaro o gele ba wade gela ba de ba sécurité ko gela ba vraiment jamana nyamo be barala la yini mi me on na la ko fa pa la je ko ali kando siga nyoru fa me siga anji da ka on ka sido daga na ko gela ba ko so ana ko frate bi boni ka jago ga wardi kuna ka tum mo ta ma be no wala bi kama na wambi la boni war ci bi ta woro bi ni ratara nu yi fena mine nu me war so bi se ko bo ki bala to adama gela ni kando sérieusement ñu refaire bi ali kan lakana blakana kulu do blakana ko to kana munu anyu refaire ni vraiment bay anya joko so bi anyu ni to bi wole da kan mi la ka simbal ma no wala ko ma wala ko ni bi ta nan de la je am ni fakile ni ay bakili ni ko be effet bi ko ma be ni fi anga la janga be foti bembo dugu sisi ka yirwa komini sisi ka yirwa jamana sisi ka yirwa bembo a bemba nga komini kono alhamdulillah ibo fo ataka sabo ulti ko magela ba do on fiya donc magela do avi tumi
an ka ɲɔgɔn minɛ hali bi ni kuma dɔ fɔra min ka dugu la ko dugu ni karisa dugu ni dugu kɛra ka dugu ni mɔgɔw y'a fɔ tan n'a ka wuli dugu ɲɛmɔgɔ bɛ a wuli a ka sigi ka kuma kɛ a ka ɲɔgɔn faamu o la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ bɛ o cogo la n'a ye sigi ka kuma cayara sigi ka fɔ cayara yɔrɔ o yɔrɔ la a ka ca la bɛɛ mina yɔrɔ la a ye bɛn kɔni man ka yɔrɔ an bɛ ala deli ala ka dɔ fara an ka bɛn kan